anite yanga yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma awnike Ambalma Sherifla Jabrani Flebaro Malikono ani Maliko Kanga Fuli ani Walimandome Kanyeshi au Bela Jelema Kaula Donia Kafuko Sormadena Ambe Oromina Oye Nyono ani Ambalma ke Dris Badri ni Bela Jeleba Famako Bri Amba Alika Maloforola ni Watina Kafuli Alasi Nyono Che ani Musu Demsen ni Mokoroba Ka Bela Jelefo Ka Walimando Ayam Bismillah bi Sormadena Ajare no Benemba Mamba Nyina Fa Ka Tegere Bilibili Foka Sherifla Jabrani Bismillah yambi awnike muso awnike Sherifla nali jarawe abenoma ay tegere sere oho Kaira Kanumbagawla Malikono ani Maliko Kafo bi ansera woromina oyi nyone anan balmake bri ni bela jeleba famako bri Islamaya demento ansaru ka che bilibili bado nyono yanno ambe aleka foro kono ambe foli lase nyono section mau a bela jelebe a président be anaka tondo bela jeli amba fu bela jeli na kus bismillah bisok madaina Sherifla ka jemuka mi na be senekelaw bagamaralo moninkelaw jiriturlaw abe wele blani bela jelema namba famako chiwara awni che awyan bismillah la bisok madena ambalma ke bri ini nyatuma Sherifla Jabrani so sanfɛ kana sima ika maloforo konnana no kana ambe kene minka ika fanyana kene ni hectare jullu wa hakila mi blala kam malokala ika sika donya fanyo lawka ala kambe so ma mi naba bela jelefo yani nga kuma damne mi naba bela jelefo nyono chena mso ka damne nyono commandant kunu wale aka visite ke bi maire ni fana be visite la président de chambre d'agriculture no yela jaji ba le fana bien maire Abdraman Touré président du conseil cercle Baba Diara officier ka délégué Frédéric Albian ni conseil cercle président fana bien Baba Diara ani service d'agriculture nyama bien Menta ani service d'assainissement Touré olu belajele bien olu nana accompagner parce que baro barani bake ani ozofre chef de cantonnement alu Koulibaly voilà le fana biya ko en belajele nyemaya ba le bolo mais a deva administration serakan o commandant ansar seraka o Moussa Koulibaly no yanga section présent ay tigere fa voilà donc mbole ko lu be foli la ani ni lu be ambi mi ka kuma watina ni lu be bi kenenga sadado bi faso de nyemaya de ko fo ni yame ko maloforo kono yo officier de mais en vrai zone mi wono zone construction rurale de do quoi officier yoro munun tike ka boaka titre foncier kono ko di administration ma ko ka doke nogoy ka doke duyi en vrai nogo do de kono c'est ça no yo construction rurale ni ya hectare mogandi hectare mo maloforo ni hectare mogay mu yembla maloforo cikeli la o ye an zigme yoro muna nyona ya maloforo bara de bien ni moni ni bagamara olu de ka tia ni bolla barakelo olu de ka tia bon an fana fe ya furoko ni furo soro ka di moma abi mo nafa bon an kara mo ya ambla sera di ko an ga barake pour que mo be se ka nafa soro chugumuna o doyni ina fo sisa an bora sisa kolongo hectare keme fla ko aménager ka di mo ma pour que be se ka fanda ya kele bon ni yan fana jetemina an zone kono ni abe maire ni chambre d'agriculture no officier ni demo ko barala ko sobe parce que ni ne agla hectare moyen ne agla ka dikati d'arroseur ka kono ka vidange ka kono en vrai mun sa fe ni arroseur bade ni arroseur mbi branché drainer masala de la ko fe ka soro kana donc ni ya jitemne ni anya arroseur ni rekono sa ba soro tetir gol ulu basic maka ka pongele nge chamanjela pour que ka temeni no ya mo hoy ayro ya antemana yoro mvesa le bisufla do anato mobile de foncière do ko so po masaka jo po masaka ke do na to la mo bi do de fekan angona aya ke dron pour que ka se ka décès de kele décès ka se ka décès de kele ka senge kele no ko l'autosuffisance alimentaire a d'abord o de kama donc o de ambla kani hectare mo ga mbara et puis anya sirdi ni wasaye hectare mo ga be sirle do ni wasaye yira ba be fale na ka be ga verti donc na kalo la sa mena jidi do donc ni jido ko fe binvalo be engrais be a ko ka chan quoi fro réglale bi nafa se commerçant mo abi nafa se fin chama ma parce que fro gla damate ni kala molo ci la fin chama wore be munu
tigiw de bɛ dugu kɔnɔ olu yɛrɛ t'a dɔn foro dilan la mais olu fana b'a nafa sɔrɔ a la donc an kɔni ye foro in dilan ni nin hakilila de ye cogo min na an ka dugu jeunesse ni an ka tɔn minnu bɛ yen minnu bɛ fɛ ka baara kɛ ka foro in an ka jɛ ka foro in baara pour que nafa ka bɔ a la quoi donc foro in dilanla o de kama voilà comme n'i y'a jateminɛ foro in dɔrɔn tɛ maloforo nin ye hectare 20 ye n'i ye fɛn ninnu construction rurale bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa hectare 75 la ni an ye maloforo hectare 20 de kɔnɔ n'an bɔra yen sisan an ta to an bɛn'o fana si i bɛ taa se korokaraw bon a bɛ maa caman kan na ko foro bɛ bɔ korokara ye wa foro bɛ bɔ korokara ye a fana ala ka danfɛn dɔ de ye nafa bɛ sɔrɔ a la ale ka foro ye hectare 6 hectare 3 ye ji ye hectare 3 ye sɔ ye jaralakaw ka fɛn voilà o y'olu ka fɛn donc n'an bɔra o fana kɔnɔ an bɛ don hectare 5 wɛrɛ kɔnɔ n'o ye nɔgɔforo ye ni donna o hectare 5 kɔnɔ nɔgɔforo la i bɛ taa sɔrɔ jiriw b'a kɔnɔ nemurubaw ni mangoro ani papayo ani ndɔmɔ gerefew ani grenadiniw ani namasaw olu bɛɛ b'a kɔnɔ olu bɛɛ hectare ani moringa hectare 1 ni tila fana b'a kɔnɔ ale ye malnutrition kɛlɛla de an b'an ka korokaradenw balo n'ale ye quoi donc n'i bɔra o kɔnɔ i bɛ se eucalyptus foro fana ma o fana hectare 5 ye en titre foncier jiri ba kɔnɔ dɔ de b'a kɔnɔ eucalyptus donc an kɔni an y'o kɛ k'o di karamɔgɔ ma fi sabilila ye ale k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye mawuludu ni ziyaraw la a dɔgɔ ka se ka taa o fɛngɛ kɛ quoi donc o de y'an bila nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen la donc ne ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n bɛ kuma ka dan yan parce que maa kelen tɛ se ka bɛɛ fɔ an ka dugu ɲɛmaaw bɛ yan chambre sira kan commune sira kan conseil cercle sira kan office sira kan i n'a fɔ n seginna o kan cogo min na olu fana bɛ yan olu de bɛ se ka fɛn caman fɔ ka tɛmɛ ne yɛrɛ min y'a baarakɛba ye donc a kɛ to voilà volailles fana bɛ yen n'i sera korokaraw bɛ yen kɔnɔw fana bɛ yen bon ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko bi peut-être n'i donna foro kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ don min na ko bi don o don ne bɛ se ka kamufanden 100 sɔrɔ n ka kamiw na bon kɔnɔ ca n'a fɔra ko village o bɛɛ b'a kɔnɔ kɔnɔw bɛ yen waw bɛ yen bunun bɛ yen tangɔnɔw bɛ yen bawolaw bɛ yen sɛw bɛ yen ainsi de suite quoi bon olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ yen monsieur le maire merci de me voilà donc a kunnafoni ye nin fɛn ninnu de ye bon n'i y'a jateminɛ fana jaba n'an ye jaba kɛ an bɛ jaba bɔ o bɛ stock la jaba tonne 10 jaba baara kɔfɛ an ye jaba ta k'a mara o ye tonne 10 ye o fana bɛ yen magasin kɔnɔ voilà ala k'an bɛɛ sababu voilà ni a tɛgɛrɛ fɔ ne a ye dɔɔni fara kan a y'a bila dan na kuma ma ɲa a diyara aw ye a bɛnna aw ma a ye tɛgɛrɛ belebele hali bi an balima seri fila filɛbagaw k'aw ladɔnniya k'a fɔ ani ɲɔnɔ cɛ ani muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bi sɔgɔmada in na an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ yan nɔ ani ɲɔnɔ diri an n'ale bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na aw bɔra ka biri lamɛn sisan a ye fɛn caman fɔ maloko kan an bɛna mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yan nɔ ofisi mɔgɔw bɛ yan olu ye maloko tigilamɔgɔw ye dun ka fa bɛ sabati cogo min na aw ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ bɛnnen b'o ma ɲɔnɔ mara kɔnɔna na. Voilà, merci bien. Donc ne tɔgɔ Frédéric Damele ne bɛ baara kɛ ɲɔnɔ office la ne ye responsable POP ne bɛ yan ka directeur nɔna bila donc sani ka don kuma kɔnɔ n bɛ foli kɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn se y'u se n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen voilà donc an ye office de an bɛ cikɛlaw de accompagner biri ka nin hakilila ye donc ça va tout droit aux objectifs de l'OFII du Niger qui est d'assurer la souveraineté alimentaire ka dun ka fa sabati an ɲɛ bɛ nin kɛnɛ in na tari mugan ka aménager i yɛrɛ kolo la dɛmɛbaa wɛrɛ min dɛmɛ a la vraiment c'est une action à saluer donc an bɛ biri fo a ka cɛsiri la voilà an kɔni bi yan ka office bi yan ka accompagner par rapport aux itinéraires techniques malo sɛnɛ taasiraw ka o don a kɔrɔ voilà an bɛ yan o de kama an y'a ye a ye quantité de semence min utilisée à l'hectare 75 kilos semis à la volée donc ça c'est la norme recommandée à l'OFII du Niger o de ka gɛlɛ dɔɔnin bon n b'a bɛɛ bisa ɲɔgɔn voilà donc a ye kilo hakɛ min don tari la yan kilo 75 ne ko o ye office ka norme de ye voilà office ka norme ye o de ye donc vraiment ça veut dire que office bɛ ladilikan min d'a ma a bɛ o conseiller
abe au labato. Ani le calendrier agricole. On y a bien malo là, abe stade levé là. Donc ça veut dire que abanga calendrier agricole fana kono. Ya famille. Donc du semer jusqu'à la récolte, en bas ka blala. Na mogo be conseil là. Hein? Office ba ka blala. Ka au blastral ka udama. Sous clé. Ay variété mi fana utiliser. La variété Wassa, c'est une variété à cycle moyen, court, de 70 à 100 jours. Donc ça veut dire que il y aura un mois d'août de la saison. Donc ça veut dire que octobre, novembre, décembre déjà, on va se faire malo sera. Ni ala sonama. C'est une variété productive. Donc office ka variété au konofana. Donc au foli fana kakai. Yeah. Donc ça veut dire que jusqu'à présent, on a conseillé la délicat mi faille. Donc il tient compte de ses conseils. Voilà, en bas faut que c'est bien. On y a bien malo na soni à fertilisation binake. La première fraction son au binadoala. Engrais makala folo. Adu nyebala. Yeah, ni engrais kerala, no sigra kanal la ye. Donc avec la ko langal nyoko. Donc à faut briller, ko suni clé, office ba ka blala par rapport à l'accompagnement, par rapport au conseil. Voilà mbi dayan folo. Oh ni nyingal wero be ko fe na wulu fana jabi. Voilà. Tegara bafo. O tegara fo. Oh. Ay don faraga. Alibi ambe kanumbago ni flel kebago bela jele la donna ka foko ambe woromna o nyone ambe ambalmake Drissa Traoré ni bela jele mba wele ko bri ambale ka maloforola ni wati na amena kuma galamani tengu anfa na antirike no jaje bay nyumani esa jaje assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akara clip flare Inshallah on famana. Waro bi ni so jabe kosobe ko yeko be foko bam anana briga maloforola ire ni so jalebe kene kono bi sokma dayna assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Vraiment mbe aw foka walni mando neto ko jaaje ba ne chambre l'agriculture président bo ni amé chambre l'agriculture eleweru malo chikelaw ani bakam maralaw ani retourlaw ni bebe chambre de kono. Donc vraiment nana sokma dayna nana brika yoro laje ni so jara ko jugo parce que ner tunta do ayani bara ke kasi hakema donte samburu ni afora samburu birere sembe samburu la samburu mo siga kofe donc ni o mo seraka ni nyoko nake nere fe bi bara akera nedi parce que chikelaw ni ya fengo fi minke ya ke samburu mo ko de parce que samburu mo ko anka hakilay ni de ni afora beka etar muga nchiga kongote maliomina jango nyono ko ni ya laje bi office de Niger dudo be etar saba etar nani hectare kelen tlade bubul donc ni mo kelen seraka hectare muganchige pour je make foy make vraiment ni onyogon chara abe mali bonokola abe fembo bonokola ni mo kanga deme ale de kanga deme donc vraiment abe fo ka wali mando parce que mo be foy ka barad la parce que mo fendo be di mo ma ka so tisse ka ke ube fendo be di mo ma abe nafulo be di ma ibe nafulo dum ka so baramake nasoro bi pour ce tout ya financement ke ama barake hal ni mugo kubena atise ga nalaji bo bi anana laji pour ce si ma finance aya du koloni du kolo kanga dini mugo façon nem parce que du kolo be di doma utise ka ke abe duma yorum uba fere est ce que nafa juma mbala nga ni mugo façon akanga deme office ka nga deme chambre ka nga deme gouvernement ka nga deme donc vraiment amba fo parce que mugo be fo yere ka barad la parce que ni mugo mo fo yere ka barla okoro ima barake kanye donc ni mugo monu office de Niger ou be mali hal ni be hectare tantanchiki mali be bonoko la surtout hectare muga ni alaji bi fanta munu be barakala munu be nafasorala anina asera munu be nafasorala akabonde hal ni nana tile barla keme fila ibika sura fana soro ni ma baraki ba soro donc vraiment amba fo ambe do awkay aka considérer sambur ka damene fo apekam ni amako be demo demen na aya fanya an seko mi amboke vraiment amba fo ka walni man ajara ay tegara bafula flaga alega kuma mancha ko sebe kuma nyana ay tegara faku ay tegara bele bafa jaje
alisa kawla dɔnniya k'a fɔ ko ani ɲɔnɔ cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba an'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka jɛ ka nin masala ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ don ci wara hukumu kɔnɔna na an fa n'an karamɔgɔ dɔ fana b'an kɔrɔ an bɛna kɔrɔfɔ galamani tɛnko a la k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ filɛlikɛbagaw bɛɛ lajɛlen n fa assalamu alaikum. Walaikum salam. Vraiment ne nana ni min lajɛ ta a ye impressionné kosɛbɛ. Ne t'a dɔn k'a fɔ Tarawelelaka bɛ se ka nin ɲɔgɔn hakilila sɔrɔ. a ye tɛgɛrɛ fɔ Tarawelelakaw ye. Nin balila n na kosɛbɛ. Vraiment nin nafa bɛ se bɛɛ ma cercle kɔnɔ. En tant que président du conseil du cercle de Ɲɔnɔ n ka foli bɛ se a ma. N ka foli bɛ se monsieur le maire ma min bɛ yan. N ka foli bɛ se Jajiba. N ka foli bɛ se a ma. N ka foli bɛ se Biri ma. Fɛn fɛn an bɛ saridi mɔgɔ minnu bɛ yan. N ka foli bɛ se u bɛɛ ma. Fɛn fɛn sera k'i sense yan. N ka foli b'a bɛɛ ye. Vraiment c'est la bienvenue. Dun ka fa sabatili. Vraiment a tɛ tɛmɛ nin kan. N'an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ. Ne yɛrɛ bɛna se ka ɲɔgɔn kɛ. Fadenya tɛ yan. Fadenya don ne yɛrɛ ni Ala sɔnna ma. N dusu bɔra koyi. N bɛ guloki bɔ k'a da. A ye nin min kɛ ne yɛrɛ b'a ɲɔgɔn kɛ. Merci beaucoup. Ne ta ye foli ye. Jaralakaw ta ye sɔ ye nka i bɛ maloforo kɔnɔ yan yalima a ko bɛ cogo di. K'a bɛ ka sɔ fɛn dɔ kɛ o. A bɛ fɔ ko sɔforo dɔ bɛ yen. O diyara ne ye koyi. Merci beaucoup. Merci. Alisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ ɲɔnɔ nin waati in na bamananw b'a fɔ ko yanni ka fɔ i jɔ ni kunnandi i ka fɔ i sababu ɲuman nin ko bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman bɔra mɔgɔ min na n'o ye an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara a ye tɛgɛrɛ ba fɔ. Hayidara ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ diɲɛ mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na dunkafaw bɛ se ka sabati cogo min na ani silamɛya dɛmɛtɔ Jamiyatu Ansaridini ɲɛmaa min bɛ ɲɔnɔ kɔnɔna na nɔ ani ale fana bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ nin waati in na an bɛna kuma da fana ma dakuruɲɛ fila min b'a bolo a ka se k'o lase karamɔgɔ assalamu alaikum. Waalaikum salam. N tɔgɔ ye Musa Kulubali nin waati in na ne ye section président ye an bɛ biri kɛ foro kɔnɔ yan nɔ. Bamananw ko ten ko yanni k'a fɔ i jɔn kunnandi i k'a fɔ i sababu ɲuman an ka karamɔgɔ a y'an bila nin de la gindo ani bangi na ko an k'an jija an ka baara kɛ an ka kuma bila an y'a sɔrɔ tiɲɛ tiɲɛ na biri y'a kɛ nin dama tɛ biri ye ko caman kɛ Ansari kɔnɔ n'o ye buna adamadenw dɛmɛni ye ka se ka lancer an filɛ nin ye kɛnɛ min kan k'a ye tari 20 min dilan tari 20 a dɔrɔmɛ 1 tɛ a bolo a kɔrɔ pele a t'a bolo a y'a bɛɛ lajɛlen classé k'a ban an ni ɲɔgɔn cɛ. A ye tari 5 di section yɛrɛ ma ko section ta y'o ye an caman bɛ a tari 2 d'an bɛɛ lajɛlen ma foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la ko an k'a kɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ a y'a fɔ cogo min na ne ni ɲɔgɔnna cayara mun bɛ yen nɔ ɲɛta de bɛ yen nɔ o la an bɛ Ala fo ka Ala barika da k'an ka sababu ɲuman fo fɛnkɛ y'a jateminɛ Emmanuel den y'a jateminɛ ka baara minnu kɛ Ansari kɔnɔ yan mɔgɔ 5 bɛ yen nɔ a ye koba dama dama k'ulu ye a bɛ mɔgɔ kamana gan kosɛbɛ an ka karamɔgɔ dɔw bɛ yen karamɔgɔ 2 a ye mobili san ka d'u ma k'u ka bɔ ka taa kungo kɔnɔ puisque moto tɛ boli an ka jamana ka bi nin waati in na mais dayɛlɛli kɔni kɛra mais a ye mobili 2 san ka d'an ka karamɔgɔw ma sura fana ka se ka mobili 1 lɛdu ta mɔgɔ wɛrɛw ye yaasa ɲɛta bɛ se ka kɛ cogo min na an fɛn o fɛn jɔlen filɛ i bɛ taa sɔrɔ biri y'a ka an bɛɛ lajɛlen ye fi sabililayi Ala ni karamɔgɔ in ka kumakan kɔnɔ n'o ko a bɛ ci wara wele ka na n'o ko a bɛ ci wara wele ka na yeko ye fɔ ko bɔ min kɛra o de bɛ fɔ suala foro la a dilala a ɲɛma de tun ye biri ye a y'a dilan k'a ban tile 15 n'i y'o fana ye o fana ye kabako ye karamɔgɔ ka foro bɛ yɔrɔ min na yanni ji ka se yen nɔ a bɛ foro min cɛ tigɛ ka taa kɔnɔ ni numan na buna adamaden nafa sɔrɔ a la yanni ka taa se karamɔgɔ ka foro ma o la o ɲɔgɔnna caman a y'o kɛ an b'a fɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a d'a ma biri Ala ka n'a yɛrɛ wasa Ala ka n'a kisi Ala ka n'a tanga a y'a ka karamɔgɔ lamɛn yarabi ma Ala ka hɛrɛ ka n'a ye ci b'a na so ka so n yɛrɛ ka président adjoint bi yan alhamdulillah a ye tɛgɛrɛ fɔ Kulubalikɛ voilà sisan bamananw ko c'est bon Ibe voilà an bɛna kɔrɔfɔ di maa min ma sa o ye maire ye ko dugu maire ta man di monsieur le maire cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnw bɔra maakɔrɔw bɔra bɛɛ lajɛlen bɔra hali an nanfigi yamaruyalen an yɛrɛ bɔra an bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na bɛɛ nisɔndiyalen don ko n'i ko maa nisɔndiyabaatɔ k'a ka tasuma fifa n'a nunji ma fa daji n'a fa monsieur le maire e nunji de na nin tasuma fa wa i daji n'a fa i salamu alaikum. Merci bien.
Donc ngomba damne ni folie folo ka anga guide spirituel Ansardine mbafo parce que vraiment ni akakene ni akakene donc mbafo peut-être que akasababu chama be ni kono donc ani folie kaka donc Shirfila TV aw seranga du mbafo aw bismillah aw nali a jaranye donc vraiment oni folie kaka conseil communal tola mbafo aw bismillah inchallah donc ambe kene mo kabi amba fo biye nisonja kene vraiment Bakar Emmanuel Traoré conseiller communal do donc ayeni bara mu kenye ayan de Kongorta ayan de Sankorota donc c'est la fierté du conseil communal de Nyono, c'est la fierté de la mairie de Nyono. Ka 75 hectares soro ka se ka bara ikolola vraiment betse ko kede. Donc vraiment un beau folie kai. Donc à dans Odroma. Sur les 75 hectares, 5 hectares oui eucalyptus. 1,5 hectares moringa. 5 hectares verger mangoro ani papaya ani greffier ani namasao. 20 hectares en boroko de filesa oui maloé. 6 hectares culture chaise. Jarala ko ka fin. Président yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko diyara ale ye kosɛbɛ ani tiga ani fɛnw caman 2,5 hectares o ye fɛngɛ nakɔ ye donc a ko fɛngɛ korokaraw o bɛ yen à peu près 231 unités donc cɛ ni muso donc 3220 tortues jeunes misɛnmanin denmisɛnnin minnu bɛ se ka taa feere ka taa kɔfɛ chien ani kami ani pigeon ani klo donc au bebala donc ama don fanama abe bangamara fanake des moutons de qualité race améliorée mouye balibali nous font donc on est be se ka fo agriculture d'affaires agriculture avec grand A élevage pêche plantation abe dafalembe donc anga laini ni de donc angon be mu fo amba nyini président chambre d'agriculture be amba nyinu fait vraiment Bakar Emmanuel ani deme kaka ambe ka wuli fem se awo deme kake aka lase akanga se romi président de la république a don abe munani abe baraba de la ni an yɛrɛ chien fɔlɔ ye kana an kun yɛlɛ tatuma be kambena mais ala ma latigɛ bi an sera an y'a sɔrɔ bara de kɛra donc akanga deme état fait akanga deme chambre d'agriculture fait mairie fana ni an fana se fɛn fɛn ni ala sɔnna an b'a dɛmɛ ni an se hakɛ donc vraiment ni diyara n ye kosɛbɛ an b'a fɔ ani ce ani baraji donc halisa ala ka dɛmɛ baara in na parce que nin ye dunkafa de donc gouvernement ka programme de nin ye donc ani foli ka kan donc an bɛ aw yɛrɛ fo fɛn fɛn na kɛnɛ kan an b'u bɛɛ fo donc ala ka ɲɛ ka d'a ma an bɛ kalo damadɔ ala ko yira na an ka na malo kanni la vraiment ani ko caman donc vraiment n bɛ aw fo ka barikada je vous remercie merci bien. a ye foli fɔ monsieur Wele merci beaucoup. Voilà. Bri voilà i bɔra ka mɔgɔ caman lamɛn agriculture président bɛ yan n'o ye chambre président ye o kumana monsieur le maire kumana Ansar président kumana bɛɛ lajɛlen kumana nisɔndiyala kɔrɔfɔ kuncɛla i bɛ se ka mun fara ninnu ta kan. Sarada ala k'an bɛɛ sago ma n bɛ mun f'u ye dɔrɔn ala ka n'u sara mɔgɔ kumana n'a fɛn ko n ko wulibali dɔ kana se k'a la fiyewu parce que dusu de b'a bɛɛ la n'i ye mɔgɔ natɔ ye nin yɔrɔ in na dusu de don et puis baarakɛla ka di bɛɛ ye bɛɛ b'i baarakɛla fɛ bon baarakɛla fana chambre président ye mun fɔ an b'olu ka hukumu de kɔnɔ nin ye maloforo a bɛna se jiriforo a bɛna fɛn caman fana ye a kun t'a dɔn ko a ka tɔnden dɔ bɛ yen k'o sɛbɛn ka nin ɲɔnaba kɛ commune kɔnɔ ka sɔrɔ a t'a kalama a bɛna bɔ a bɛɛ kalama nin u ye dɛmɛ mun fɔ n'an ye dɛmɛ sɔrɔ an ti banna alhamdulilayi rabbil alamin sinon n'i y'a jateminɛ a y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ nin bɛɛ k'an kolo la nin bɛɛ k'an kolo la bon a kɛra jɔnni ye a kɛra olu de ye n'i y'a mɛn ko chambre président tɔnden ni tɔnden ye fɛn kɛ dɔrɔn a y'a kɛ chambre de ye n'a kɛra dɔrɔn office mɔgɔ kumana a kɛra office de ye n'a kɛra dɔrɔn a kɛra jamana de ye est ce que m'a faamuya donc ni u y'a fɔ cogo min na k'u bɛ dɛmɛ min kɛ n'a nana a ti bala an na mais n'a mana a t'an salaya a t'an bolo jigin donc n b'u bɛɛ lajɛlen fo nisɔndiya da don k'u bɛɛ lajɛlen fo kuncɛ kuma na an karamɔgɔ n'o ye Sɛdi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye k'a fo dan tɛ foli min na parce que dusu b'an kɔnɔ baara o baara b'an kɔnɔ a bɛɛ y'ale de a ko k'an ka baara de kɛ k'an kana siri maa na an ka baara kɛ ka maanifinw dɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ bi kɛnɛ kan k'a fɛn fɛn kuma na a bɛɛ ka baara ye bunadamadenw dɛmɛni de ye ne kɔni tɛ a la ncini de sinon bɛɛ bɛ ne ɲɛ o la donc k'u fo dan tɛ foli min na hali k'a dan u ka déplacement yɛrɛ la
n'i ye mɔgɔ wele n'a nana ka wele jaabi i b'a fɔ a ni ce mais Ala de b'a sara donc Ala k'an bɛɛ sara baara in Ala k'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ aw yɛrɛ fo Sele Tirifila dan tɛ foli mun na. Merci beaucoup Sherifla Badri ko k'a b'an fo a diyara aw ye wa a diyara aw ye aw tɛ tɛgɛrɛ ni fɔ an yɛrɛ Jaaje dakuruɲɛ laban aw ye fila aw ka kuma man ca aw ni nɔnɔ de karilen bɛ ɲɔgɔn na sanga ni waati ani misi an dun bɛ maloforo de la i balimakɛ bɔra k'a fɔ sisan a denkɛ donc dakuruɲɛ laban min b'i yɛrɛ bolo. Bon hali ni n ko n bɛ kuma tuguni n bɛ segin n ka kuma kɔrɔ de kan ne ko vraiment an kan k'a fɔ parce que ne yɛrɛ n b'a dɔn ko a bɛ baara la nka k'a fɔ a y'a baara kɛ ka se ni hakɛ ma n tun t'o dɔn donc nin fana ne nisɔndiyara bi i b'a fɔ ɲɔnɔ bɛɛ bɛ yan o ye fɛnba de ye foyi tɛ o kɛ ni bɛn tɛ n'o tɛ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ dɔ don mɔgɔ si tɛ na n'i y'a mɔgɔ nana sɔrɔ a yɛrɛ dilan o a ma bɔ a yɛrɛ bolo a y'a fɔ bɛɛ ye an b'a fɛ ka nin kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma na o kɔrɔ e t'i yɛrɛ fɛ jango i ka kɛ mɔgɔ fɛ parce que mɔgɔ fo i ka kɛ i yɛrɛ fɛ i ka kɛ mɔgɔ fɛ n'o tɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye baarakɛla don i kan ka k'a fɛ i kan ka kiliya nka i kana hasidiya donc an kɔni ta ye foli de ye ne y'a o de fɔ ne ko nin baara ne bɛ se k'a fɔ baara kɛra an de ye ne ye chambre président ye ne ma kɛ chambre président a kɔfɛ de fɛn o fɛn min kɛra an de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni o mɔgɔ sɔrɔla k'i kunna wolo ka baara kɛ a y'a kɛ e de ye n'o tɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ baara la k'a sɔrɔ naata wɛrɛ de b'a kan nka a m'a kɛ naata ye a y'a kɛ baara de ye ne ko ni bɛɛ tun y'a nin kɛ ni cogo est ce que ɲɔnɔ mɔgɔ bɛ siri mɔgɔ la donc vraiment ne ta ko ne foli ye k'a waleɲuman halisa an bɛ dugawu kɛ an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔkɛ Sirifukɛ fana ye n bɛ min kɔni f'i ye n'a ka di mɔgɔ ye i ka kɛ Sirifukɛ n'a ka di mɔgɔ ye i kana kɛ a fɛ ni Ala bɛ mɔgɔ min fɛ kɔni ni kɛra a fɛ i b'i yɛrɛ ye ni ma kɛ a fɛ i b'i yɛrɛ ye donc Ala sago a ye tɛgɛrɛ fɔ musolakaw kun ne ba salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi tɔɔrɔ si tɛ dakuruɲɛ fila min b'i fɛ ne bɛ na a b'a bɛɛ fo an fɛn fɛn bɔra an y'an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka na nin ko in na an nana kanu de kama nka an ma kanu kɛ ko biri ye fɛn tigi ye an m'a kɛ ko i n'a fɔ a cɛ ka ɲi ou bien ko dawla b'a la an y'a kɛ k'an baden don ka tila k'a kɛ ko baarakɛla don ka tila k'a kɛ ko silamɛ ɲuman don diinɛ dɛmɛbaa don fantanw dɛmɛbaa don o tuma na an b'a ɲini Ala fɛ nin ko ye Ala ka n'a d'a yɛrɛ ma Ala k'a kow kɛ ka nin jidi ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ a y'a kɛ ka fantanw dusu suma Ala k'a n'a dusu suma Ala k'a kɛ barika ye k'a don a kɔ la k'a don an bɛɛ lajɛlen ko la Ala k'o k'a kalaya kama an bɛ na b'a bɛɛ fo min m'an nato sɔrɔ ka n'a tatɔ sɔrɔ Ala ka bɛɛ ɲuman don so Ala kira bonya kama sola ala rasul mayana an balima Sherifla filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi an tun bɛ yɔrɔ min na o ye ɲɔnɔ an tun bɛ an balimakɛ Dirisa Tarawele an tun bɛ ale ka maloforo kɔnɔ nin waati in na aw bɔra ka mɔgɔ camanba de kumana chambre président kumana dugutigiw kumana maire kumana bɛɛ lajɛlen kumana u bɛɛ lajɛlen fɛn kelen pe fɔ o ye dunkafa o bɛ se ka sabati cogo min na a Seyidu Sherifu Usmani Madani Hayidara ale ye min laɲini a ka tɔndenw minnu bɛ yan nɔ a y'o laɲini u fɛ wa biri ale ni a tɔw u bɛ k'o sira kelen de taama yan nɔ aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Yo anite da banda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma